Aw ni yang ma a fɔ sunkalo tɛ k'a kunbɔ dɔɔni ne kɔni b'a dɔn ni ma n'aw ye préparatif daminɛ sa dɛ. Bi ta an bɛna fini de dilan ni dɔw ko juga jɛma. Ne ni ma n'aw ka dunfɛn belebele kɛlen no Jɛnɛba ye bi. Jɛnɛba mayonnaise bɛ yen wa moutarde épicé fana bɛ yen nɔ. Moutarde épicé in dabɔlen don jenimanfɛnw dɔrɔn de kama. Sabula épice de kɛlen don ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la waasa ka an lafiya. N'i y'a k'i ka jenimanfɛn na a ma se i k'i yɛrɛ bila épice caman wɛrɛ ko la koyi. An b'ale don furu kɔnɔna na walima an b'a jeni cogo la min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. An bɛna an ka fini an b'a ji don k'a bila ka funu. N'a fununa min kɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a kɛ an ka yentin kɔnɔna na ka taa yɛlɛ ko fɔlɔ la. O waati kɔnɔna na an ka hors d'œuvre mafɛnw tigɛlen an bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la ka Jɛnɛba mayonnaise k'a la. Jɛnɛba mayonnaise giriyara sabula ni ma n'aw yɛrɛ de ko k'a dilan k'a giriya. Aw de sago bɛ kɛ o sabula aw de b'a san. An ka fini yɛlɛla ko fɔlɔ la yɛlɛko filanan an ye gan k'a la k'a yɛlɛ k'a fi ɲɔgɔn fɛ. An b'an ka fini k'an ka tasa kɔnɔna na ka sɔrɔ k'an ka sɛ jeninen dada a sanfɛla la sa. Wa a ka dɔn k'a fɔ kɛrɛfɛla la an ye jaba dɔɔni sauté an bɛn'o bɔn a kan ka sɔrɔ k'an ka hors d'œuvre dɔɔni ta k'o k'a kɛrɛ la. Ka tila tuguni ka na Jɛnɛba mayonnaise k'a kɛrɛ la. Nin de ka di nin na sa ni ma n'aw. Jɛnɛba moutarde épicé ale tɛ kɛ hors d'œuvre la dɛ. Ale moutarde ma dabɔ o kama. Ale moutarde ti moutarde accompagnement ye. Ale moutarde dabɔlen don jenimanfɛnw dɔrɔn de kama. O de y'a to a kan ka farafansiya. N'a fɔra k'a tɛ kɛ hors d'œuvre la a bɛ komi n'a fɔ salatimafɛn ninnu a tɛ kɛ o la dɛ ɲan dɛ a b'a to i tɛ se k'a dun. Nka a k'a dɔn k'a fɔ Jɛnɛba suguya wɛrɛ bɛ yen nɔ min dabɔlen don o kama. Épice kɛlen tɛ o la. Aw bisimila.